Bi ye alamisa ye utukalo tile 13 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati cogoya la foli belebeleba o ye an ka tunkarankew ta ye aw bisimila kunnafoni waati sera. Kunnafonidi daminɛ la bi walasa ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la Mali gouvernement y'a jira k'a fɔ san 2026 kɔnɔna la sefa wari miliyari 12 ni a kunkanfɛn o de bɛna don balo la yaasa ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la min na a jirala k'a fɔ maa miliyɔn kelen ni a kunkanfɛn minnu bɛ gɛlɛya la fɛn min kɔni ye suman tɔni 20,000 o bɛna di nin maa kofɔlen ninnu ma fu falaki min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye malo tulu sukaro fo ka taa se ɲɔ ma kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 50 bɛna tigɛ ka bɔ olu sɔngɔ la yaasa baloko dɛsɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ani ka dɔ bɔ balo gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔna la cogoya minnu na. An ka wolomasigi tabaw ye banbaciwale maa 1810 de bɔ baara la an ka jamana kɔnɔna la kalo 2 kɔnɔna la juin kalo tile fɔlɔ ka taa se juillet kalo tile 31 ma san 2026 direction de l'information et des relations publiques des armées DIRPA ni o ye an ka wolomasigi tabaw ka kunnafonidiso ye Colonel Major Bakari Boubacar Maïga y'a jira k'a fɔ utukalo tile 11 san 2026 an ka wolomasigi tabaw ye frappe 307 de kɛ ani ka banbaciwale tigilamaw dagayɔrɔ 45 bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fo ka taa se pick-up 553 ma ale ni blindé 11 ani bolimafɛn sen fila 230 k'o bɛɛ lajɛlen alaki ka ban fo ka taa se u bolominɛn u ma ani banbaciwale tigilama maa 1810 k'olu bɔ baara la nin b'a jira k'a fɔ an ka wolomasigiw tabaw cɛsirilen don su ani tile jamana lakɔlɔsili baara la an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaaya di Mali finitigilakaw olu ma o mana kɛ an ka jamana yɔrɔ o yɔrɔ. Dɔgɔkun tɛmɛnen siganama maa 35 minɛna Katika olu fɛ yen nɔ min na an ka jamana marabaaw y'a jira k'a fɔ u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu ye maa jɔn de u bɔra yɔrɔ jumɛn de ani u kun bɛna taa yɔrɔ jumɛn min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye siganama maa 35 a fɔra ko Moritani jamanadenw de kun don u kɔni bɔra Côte d'Ivoire jamana de kɔnɔna la n'u kɔni bɛna u kunda u ka jamana kan o hukumu kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an ka jamana marabaaw kɔni y'u bila an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa 35 ninnu bɛɛ lajɛlen kun dara u ka jamana kan ni o ye Moritani jamana ye. Bakari Mariko ni ale ye Morila dugutigi ye waleya jugu ta ka ɲɛsin a ka dugu sigibaa dɔ olu ma minnu bɛ dugu kɔnɔna la san 30 fo ka taa se san 50 ma. A jirala k'a fɔ fɛn min ye Bakari Mariko ye ni ale ye Morila dugutigi Morila ale bɛ Sikaso mara la k'a sababuya kɛ dugukolo ko mankan dɔ ye ani a kɛrɛfɛ dugu dɔ cɛ Bulujini ni o dugulamaw kɔni kun kɛra sababu ye fo ka a datugu min na a bɔlen kɔ kaso la a y'a jira k'a fɔ ale ka dugulama minnu n'u kɔni ma kɔkɔrɔma don nin waleya jugu in kɔni na o kɛra sababu ye a kɔni kɛra sababu ye ka nin dugulama ninnu ka foro sɛnɛni k'o bɛɛ lajɛlen alaki k'a ban pewu nin dugu sigibaa ninnu kɔni bɛ ka wele bila an ka jamana autorités ma fo ka taa se kiri tigilama olu ma u ka wuli k'u jɔ nin ko in na yaasa Bakari Mariko ni ale ye Morila dugutigi ye a bɛ ka nin waleya jugu minnu kɛ a ka fu bɛ se ka siri o dan na cogoya minnu na. Ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka gɛrɛntɛ ye Ɲɔrɔ du Sahel n'o o kɛlen don ka gɛlɛya don baloko la Ɲɔrɔ du Sahel ka olu fɛ yen nɔ Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ Ɲɔrɔ du Sahel fɛn min kɔni ye malo kilo 50 bɔrɔ ye n'ale tun bɛ feere 3200 ni gɛrɛntɛ kɛra sababu ye ka o sɔngɔ na fo 4800 na ka sanga ni nin waleya ye ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Ɲɔrɔ du Sahel ka olu ma yaasa denbaya baloko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Ɲɔrɔ sirifikɛ Mohamed Buye Ould Cheikh Ahmad Hamahula y'a laɲini k'a fɔ Ɲɔrɔ ka olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye tɔni 14,000 o bɛna feere Ɲɔrɔ du Sahel ka olu ma a ka butigi la 3600 yaasa baloko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Ɲɔrɔ du Sahel ka olu fɛ yen nɔ. Banbaciwale tigilamaw kɛlen don ka tɛnɛnkunkan olu bali k'u ka foro u sɛnɛ. Dɔgɔkun tɛmɛnen, kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Pɛnga ale ni Kubi, fɛn min kɔni ye jatigɛwale tigilamaw ye, u kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ni dugu kofɔlen ninnu ye, ni maa kofɔlen ninnu kɔni tɛna se k'u ka forow sɛnɛ abada, ka d'a kan u y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye musow ye, olu kɔni kan ka fini suturalenw de don, kɛrɛnkɛrɛnnenya burumisi, ani ka tila ka kalanyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn min ɲɛsin don morikalan ma. Min na banbaciwale tigilamaw kɔni y'a jira k'a fɔ n'u kɔni ma nin waleya ninnu kɔni sabati, fɛn min kɔni y'u ka forow sɛnɛni ye, u tɛna na o kɔni kɛ tɛnɛnkunkan olu fɛ yen nɔ. Ras Bath ni ale tɔgɔ ye Mohamed Yusuf Bacili, ale ni Tata Rose, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Rose la vie chère la, taratadon utukalo tile 11 san 2026, ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ procureur ale ɲɛkɔrɔ. Min na procureur y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni maa fila ninnu ye, u bɛɛ lajɛlen kan ka ɲangi ni san 10 kaso ye. Min na a jala k'a fɔ fɛn min kɔni Ras Bath, ale bɛ san 10 kaso kɛ a datugulen, ka sanga ni Tata Rose, ale bɛ san 10 kaso, min na san 5 o juru bɛ don a la, a bɛ san 5 kɛ a datugulen, ni ka tila ka sefa wari amandi 48,000 sara. Fɛn min Ras Bath, ale bɛ san 10 kaso kɛ a datugulen, ni ka tila ka sefa wari 48,000 sara. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni maa fila ninnu, ni o ye Tata Rose ale ni Ras Bath, olu ka kiri jaabi labanw bɛ bɔ utukalo tile 17 san 2026, n'o bɛ bɛn tɛnɛn nata in ale ma. Mali ka U18 féminin Afrobasket maaw ye sebaaya sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Kenya jamana kan ni kuru 93 ye. Min na a jala k'a fɔ Egypte ale ni Rwanda bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ, min na ni maa kofɔlen ninnu kɔni jamana fila mana gagner, olu ni Mali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye cɛmisɛnw ka côté ye, Mali ale ni Tunisie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 13 waati, ni ka demi-finale ale dolantan olu kɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaaya di an ka Mali dolantanna olu ma. An bɛ taga kɔkan kibaru ale la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria ka olu fɛ yen nɔ. Nigeria dɔnkilidalaba min bɛ yen nɔ ko Davido, ale ye dɛmɛ ɲini Ameriki jamana ɲɛmaa fɛ, ni o ye Donald Trump ye, a ka se ka dɛmɛ don a ma yaasa a bɛ se ka kɛ USA marabolo ɲɛmaa ye cogoya min na, élection min bolodalen don utukalo tile 15 san 2026 Nigeria jamana ale kɔnɔna la. An bɛ taa Zimbabwe ka olu fɛ yen nɔ. Zimbabwe, maa 44 tora ji la kurundafiri dɔ senfɛ Lac Kariba, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waleya in kɔni kɛra Zambie ale ni Zimbabwe dancɛ la. Min na a jala k'a fɔ fɛn min maa 77, dɛmɛ sera ka don o maa kofɔlen ninnu ma. Nin waleya in kɛra taratadon utukalo tile 11 san 2026. Ghana jamana ni Burkina Faso jamana ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn na yaasa ni jamana fila ninnu ka jago ani lakanako bɛ se ka sabati cogoya min na u ni ɲɔgɔn cɛ. Min bolonɔ sɛbɛn ale kɔni signera Ghana minisiri fɛ fo ka taa se Burkina Faso ministre de la défense ma, n'o o ye Burkina Faso wolomasigi tabaw ka minisiri ye, ni ale ye général de division Célestin Simporé ye. An bɛ taa Algérie ka olu fɛ yen nɔ. Algérie Niger dancɛ la, fɛn min kɔni Algérie douaniers ye, olu ye tɛgɛ da maa maramafɛntigi dɔw kan minnu kɔni bɔlen don jatigɛwale tigilama olu fɛ utukalo tile 11 san 2026, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie ale ni Niger dancɛ la, dugu min bɛ yen nɔ ko Djanet. Ka kɛ ni Iran jamana ka bagabagali ye ka ɲɛsin Ameriki jamana ɲɛmaa ma, kunnafoniw y'a jira k'a fɔ sommet OTAN min kɛra juillet kalo tile 8 san 2026 Ankara ka olu fɛ yen nɔ, fɛn min kɔni ye Ameriki jamana ɲɛmaa ye Donald Trump, ale kɔni ma voyager abada Air Force la. Min na a jirala k'a fɔ fɛn min ye Donald Trump ye, kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ, a kɔni donna Air Force kɔnɔna la. Min na a jirala k'a fɔ Donald Trump ale ma voyager Air Force la ni ka taa Turquie jamana na, fɛn min kɔni y'u ka wolomasigi tabaw ka pankuru dɔ ye, a donna o de kɔnɔ k'i kun da Turquie jamana kan, k'a sababu ye kɛ Iran jamana kɛlen don ka bagabaga min ta k'a ɲɛsin a ma. An bɛ An bɛ taa Burkina Faso jamana ale kɔnɔna la. Nin dɔgɔkun in na, Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ, fɛn min kɔni ye banbaciwale tigilama maa 50 bonyanko, olu de bɔra baara la Burkina Faso wolomasigi taba olu fɛ yen. Kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Burkina Faso wolomasigi tabaw ye, u cɛsirilen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na u ka jamana lakɔlɔsili baaraw la ni ka garan da jatigɛwale tigilama olu la, u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ AES jamana olu kɔnɔna la. An bɛ taa Keɲeba ka olu fɛ yen nɔ. Keɲeba damandingɛ dafirila maa saba da la ni ka ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na utukalo tile 10 san 2026. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa minnu kɔni bɔnɛna u ni na, fɛn min kɔni ye Kanjara Sisoko ye, ni ale ye furu kɛ, ni a si bɛ san 26 la, ni den naani b'a bolo. Ale fɛnɛ tonna dama kasara ale la. Kabini an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini utukalo tile 2 san 2026, minisiri min ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafoloko olu ma, ale ye communiqué kɛ min na a y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ juin kalo tile 13 ka taa se septembre kalo tile 30 ma san 2026. Nka n'i y'a ta k'a jateminɛ, kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o n'a ta o ta, maa dɔ olu kɔni bɛ sanubɔyɔrɔ la ni kɔni ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ dogodogo ni dogo ale la, n'o b'a la ka kɛ sababu ye dama kɔni b'a la ka dafiri maa caman olu da la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, ni de bɛ dan sigi an ka bi alamisa ale don kibaru la. Aw k'an bɛn sini juma utukalo tile 14 san 2026 kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.